juma ye mais kalo tile 10 san ba fila ni mugan ani naani aw minnu b'an filɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔsira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma kunnafoni ale waati selen ne a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛna bi an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ diinɛ laada koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye seli furancɛ kalo ye ale kɔni ma ye an ka jamana fan si o kɔnɔna la mais kalo tile 7 san 2024 nka ye seli furancɛ kalo ye ale daminɛna kunu mais kalo tile 9 san 2024 an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Kasi ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko ma ko dialogue intermalien kunu tun ye atako 4nan o ye CICB o kɔnɔna la fɛn min ye kuma falen maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'ale ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni tun bɛ Usumane Isufu Mayiga ale bolo kuma falen ni ɲɔgɔn cɛ la sa a kuma kɔni gɛlɛyara u ni ɲɔgɔn cɛ nka fɛn min ye maliyɛndenw ye olu kɔni bɛ ka u fɛla ni ka olu fɔ jamana ale taabolo kan. Taa banamakaw ulu feno denmisɛn 7 ani 800 minnu olu si bɛ t'i jɔ san fu ka taa se san 5 la olu kɔni bɛna ɲɔni boloci ni ka o sɔrɔ mɛkalo tile 10 ka taa se a tile 13 natɔ o ma min ni a bɛna kɛ banaba dɔgɔtɔrɔso 22 o de kɔnɔna la ni kunnafoniya in dira u ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaw olu fɛ ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ k'u bɛna don du olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la tile 4 ka se ka denmisɛnw ni ka olu boloci. Jamana marabagaw olu kɔni ye musaka ni ka o do balo la walasa gawukaw olu bɛ se ka balo ni ka o sɔrɔ nɔgɔya la a cogoya min na o de siratigɛ la sa gawo sifinakaw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka kɛ wala maa minnu kɔni bɛ yen nɔ sa ni u ye balo in kɔni ye maa o maa bolo k'i bɛ taa balo in kɔni ni ka a feere u bɛ tɛgɛ da i kan o de siratigɛ la mais kalo tile 6 san 2024 gawo sifinakaw kɔni ye katakata ni caman de tugulen ɲɔgɔn kɔ min ni balo caman tun bɛ a kɔnɔna ni jamana kɔni ye musaka do balo minnu olu la ni sifinaka ninnu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka katakatani ninnu kɔni ni ka olu minɛ ka t'u di ba polisilakaw ma ni wagati in na u bɛ olu ka bolo kan walasa ka se ka yelen sigi a kow kan. Yana ka taa kɔkan kibaru la an bɛ taa an ka seko n'an ka dɔnko bunanko olu kan i n'a fɔ kunu an ye an ka artiste denmisɛn bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Mariamba an y'ale ka kunnafoniya ni ka olu da kulo kan k'a fɔ k'ale tun bɛ concert la Casino de Paris o kɔnɔna la kunu an b'a fɔ ko alhamdulilayi ka sababuya kɛ a ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kunkɔrɔta kunu Faransi jamana o kɔnɔna la bi fɛnɛ an ka dɔnkilila denmisɛn min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Seydouche ale fana bɛ concert la Babɛnba o kɔnɔna la n'a kaɲa 20 o wagati o kuma la bɛɛ lajɛlen ka bɔ ni ka taga Seydouche ni ka ale soutenir Seydouche tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ sini mais kalo tile 11 san 2024 fɛn min ye ale ma togola ye ale fana kelen do ni ka su belebele ka wuluda ni ka a tɔgɔ da ko Gawa Ganga ni ye a ta ko o sabanan ye wele bilalen do bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB o kɔnɔna la ka jɛ ka taga ni su belebele ni ka ale ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ. Ni jɔrɔ o bana jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma e frère cargo express ale sababuya la k'u cogo sini jamana o kɔnɔna la ka se ka africains ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba Maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express bɛ i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka minan ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka minan fana ma tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba Maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga Chine jamana kɔnɔna la ka minan san ni k'a ci kana di aw ma Mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ kuma e frère cargo express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci kana Mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye Kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264
kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 Mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 kuma et frère Cargo Express ka ito Mali la yan nɔ ka wari ci ka taa Chine jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o kaw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minanci ko la cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la kunun mɛ kalo tile 9 san 2024 Air Senegal min n'ale tun bɛ ka i kunda an ka faba kɔnɔna o kan pankuru yɛrɛ ale wulutura tasuma de kɔni mɛnɛna a la a kɛra sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 1 o wagati nin pankuru in yɛrɛ kɔni maa 85 o de tun bɛ a kɔnɔna la a maa 85 la sa maa 79 de bɛ yen minnu kɔni tun ye dugutagalaw ye maa 2 bɛ o la olu tun ye pankuru bolilaw ye maa 4 tɔw fana tun ye pankuru kɔnɔma dɔw olu fana ye Senegal ministriso y'a yira k'a fɔ ko tasuma kɔni mɛnɛni ye pankuru la sa maaw kɔni sera ka u yɛrɛ ɲini dɛmɛ donna maa caman olu ma nka o n'a ta bɛɛ maa 10 kɔni bɛ olu la u joginna maa 10 ninnu na sa fɛn min ye pankuru bolila kelen ye ale joginna u y'u ta ni ka taa n'u ye lapitaliso la k'u bɛ na u ka furakɛliw ni ka u jɔ ni olu ye ministri ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se k'a dɔn fɛn min kɛra nin tasuma ye ale sababu ye. Amita Côte d'Ivoire parti min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko parti des peuples africains olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko bi juma mɛ kalo tile 10 u bɛ na u ka cɛbɔ ni ka o yira maa bɛɛ lajɛlen na o tɛ maa wɛrɛ dɛ k'o de ye Laurent Gbagbo ye Laurent Gbagbo ale kɔni bɛ na i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili nata o nɔfɛ ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ in yɛrɛ kɔni a kun ɲinina a ka parti maaw fɛ ko a ka i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili o la. Kunnafoni da tuguni Chad jamana o kɔnɔna ye fɛn min ye Général Mahamata Idrissa Déby Itno n'ale si bɛ t'i jɔ san 40 o la a yirala k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa kalafili min ni a kɛra tɛnɛn tɛmɛnen na kɛmɛ sara o kɛmɛ sara ko a ye kuru 61 ni murumuru 3 ni ka o de sɔrɔ waati kunkurun jaabi minnu bɔra sa ko ale kɔni de ye jamana ɲɛmaa ye a maa min dalen don a kan sa o kɔni ye kuru 100 18 ni murumuru 53 o b'a yira k'a fɔ ko kuntagala jambe o ni ɲɔgɔn cɛ o fana si bɛ t'i jɔ san 50 o bɔyango la kɛmɛ sara o kɛmɛ sara maa minnu bɔra ni ka taa kalafili o kɛ o maa bɛ t'i jɔ maa 75 ni murumuru 89 na an bɛ se ka fɔ nin wagati in na ko fɛn min ye Mahamata Idrissa Déby ale de kɔni ye Chad jamana ɲɛmaa kura ye min yɛrɛ ni a ye cɛmancɛ fanga ni ka o kɛ san 3 o kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani la jabaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damana de bi ni k'a da u kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan bi jumadɔnya na ni ala man ka jɔnya jɔn na aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kura olu kɛnɛ kan ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma.